Ambade te duma kanubaw ample domine ko bebina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye asemplu o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyan zora konona na anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe frogo chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a frogo sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugu fe fe na o jabe o frogo ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foga tabla jasmine na ana simplu tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier o kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroe ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibane gadiro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fen fen fo tever rasul la nini beba la ai nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke oke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abon matele fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna warbe augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai au bisimila hotel Lafia la niko hotel Lafia wuli ka ɲɔgɔn bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hotel Lafia Sevare ale ye wuli ka ɲɔgɔn boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hotel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hotel Lafia. Hotel Lafia ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hotel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hotel Lafia référence do.
Foli ni walimadon ame o lase faso jama bɛɛ lajɛlen ma ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen no jani.ml fm na aw sigiyɔrɔ mana bɛn mali kɔnɔna fan fan ma marabolo fɛn fɛn walima ni aw bɛ diɲɛ fan fan k'a fɔ ko aw dankan na aw bisimila kɛnɛ kan kunnafoli kibaruya kɛnɛ kan ka kibaruya lase aw ma kɛnɛ kan a jɛlen a jolen a sɛgɛsɛgɛlen mun tɛ kɛ aw nɛgɛla ye k'a fɔ ko a y'aw tulo ni gɛlɛjɛ ko ɲuman a ye dɔ fara aw ka volume kan kibaruya mun bɛ yen nɔ kibaruya nafamaw de don kibaruya mun bɛ yen nɔ ni a bɛ aw bɔ dibi la k'aw bila yɛlɛna baw bamananw b'o de fɔ ko maa kunnafolibaliya o bɛ to kunnasiri kɔnɔna la ka se ka jaw yira aw la suya kɔlɛ o bɛ Falaye Keyita bolo ani fo ka taa se Keba i jamu ye Jalo de wa Sangare Jalo do wa Falaye ne ko a ma n ko Keba Sangare mais fila bɛɛ ye fila de donc Keba bɛ yan nɔ ka fara Falaye kan ka se ka ja ɲumanw ka o yira aw la ni sanga in na fɛn min ye an ka ɲɛmaa ye ni o ye Kasim Tarawele ale bɛ Segukaw bara ka se ka taa kibaruya ɲini bawo kibaruya an b'a ɲini diɲɛ fan bɛɛ Mali fan bɛɛ kibaruya bɛ fan fan anw ka su ani tile wulikajɔ ye o de ye yaasa aw kana se ka kɔngɔ kibaruya la kibaruya ka se ka aw mafa Falaye yana an kana yan nɔ Bamako kɔnɔna la nɔ an bɛ taa Segukaw bara Kasim Tarawele a ye minnu fara fara ɲɔgɔn kan kibaruyaw kɔnɔna la bi kɛnɛ kan kunnafoni la ka se ka o lase aw ma an b'a ɲini aw fɛ a ye dɔ fara aw ka volume kan bawo kibaruya mun bɛ yen bi a bɛna aw nafa kosɛbɛ an bɛ taa Segukaw bara an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kumaso kɔnɔna la nɔ k'a fɔ ko aw dankan na Jani ML an ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen sanfɛ ani fo ka taa se an ka kibaruyaso bɛɛ lajɛlen ma an bɛ taa Segu yan fan fɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn i ye sibiri ye avril kalo tile 12 bi an bɛ dakagun kan nka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na kibaruya kelen min bɛ taa ni ka segin la o ye Mali ni Alizeri ko ye an kɔrɔkɛ n'o ye Salifu Sanogo ye ORTM na ale ko Alizeri ɲɛda yɛrɛ ko a yera sisan bɛn sɛbɛn minnu sɔrɔla Tamarasɛtikaw fɛ yen ni Alizeri tun ye yɛrɛ kɛ cɛfɔ ni kanbɛn sigibaa ye an ka jamana kɔnɔ sira n'a tun y'o yira an na Salifu Sanogo ka kuma na k'o bɛ taa n'an ye bɛn na o kɛra sira gɔlɔnen ye nka bi bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ maa min ko fɔ ale ka bɛn ɲini ka da anw ma ja kalabu sira k'anw ka jamana dafiri ka taa n'an ye sira ka sira min ni an yɛrɛ t'o fɛ fiyewu Salifu Sanogo ko min ye Alizeri ye ale kɔni ka masiri min tun b'a ɲɛma n'o b'a dogo maaw la a ɲɛda yɛrɛ ye min ye ko bɛɛ y'o ye bi san 1988 san balawu min wulila Alizeri ni Charles Benzedir n'ale tun ye jamanakuntigi ye n'o nana ni mara yɛrɛ tiɲɛni ye u fɛ yen maa 500 Salifu Sanogo ka fɔ la o de ni tora o waleyaw fɛ Alizerikaw fɛ yen bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ mara taabolo bɛ cogo min bɛɛ y'a min fɔra Alizerikaw fɛ o bɛ cogo min Fisi n'o ye Frontissali Islamiki ye Abasi Madani n'a ka maaw ka taa se Ali Bɛla Jima olu ye waleya minnu kɛ bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama desanburu kalo tile 23 Fisi ale kalataw se sɔrɔ olu la yen Ngoyi min ye wasaden kalataw ye 100 siradala sa a ta kun kɛra 48 ye kalata min ni o kɔni jaabi sɔn tɛna se ka k'o ma koyi sabula o tun ye Alizeri taalen ye silamɛ diinɛ o taabolo la bɛrɛbɛrɛlitɔ in de nana ci sa ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa min ye k'o bɛɛ lajɛlen kalata fɛn fɛn kɛra k'o bɛɛ lajɛlen bɔ a ma Salifu ko maa mun y'o kɛ maa mun y'o sigi sen kan maa mun y'o waleya cɛjugu kɛ o maa kirikara minnu bɛ yen ni olu ye bamanci walew ye nijugawale kɛbaabaw ye Alizeri y'olu de cɛ sa k'o fili anw ka cɛncɛnfoka jamanaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni Niger olu ye niyɔrɔ sɔrɔ a ko la degun barika bonyana olu ma kosɛbɛ sɔgɔmada in na an y'a fɔ a ɲɛna cogo min an bɛ Segu kabini kunun sɔrɔ ɲɛnajɛw daminɛna ɲɛnajɛ ye tali kɛ min na sa o ye ɲɔgɔlɔn ye kunun ko min ye Espagnolkaw ka ɲɔgɔlɔn dɔ ye groupe nama ale y'o bɔ fiyentɔkɛ a n'a ka bereminɛ olu ka baara bɛ kɛ cogo min na min ye fɛn minnu bɛ di bereminɛ bɛ fɛn minnu kurutu a bɛ minnu kunun gulaki ani balo minnu bɛ di ni musaka minnu bɛ di n'a bɛ o ta fiyentɔ ye ja fiyentɔ tɛ ale kun ɲɛ bɛ nin bɛɛ la a bɛ ka nin bɛɛ jateminɛ fiyentɔladege ye Espagnolkaw fɛ yen o ɲɔgɔlɔn o de nana bɔ kununko o kɔfɛ sa Barasa ka ca ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ale ni Petit Gima bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ale fana nana ɲɔgɔlɔn caman sigi sen kan yɛlɛko barow ka se ka Segukaw k'olu nisɔndiya sɔgɔmada in na baara nana daminɛ Usumani Si ale de ye kumatigi ye yan a ko yaasa an ka lafiya ale y'a ka kuma sinsin fɛnba 3 kan
fɛnba minnu bɛ yen bi ni an yɛrɛ bɛ se ka olu kɛ mara kama bɔli ani yɛlɛma minnu donna an ka jamana kɔnɔ ka taa se seko ni dɔnko taabolo ma a ye nin bɛɛ lajɛlen bɛnnɛgɛmɔ ka ɲɛfɔli kɛ a la ale kɔni bolo mali ti fantan jamana ye bi mali ti fantan jamana ye sini seko ni dɔnko baara a ka jatela o tɛ se ka ɲɛnabɔ k'i sigilen to Bamakɔ wa min ye Bamakɔ fali bi bɛɛ lajɛlen k'i kunda Bamakɔ kan bi k'o kan ka yɛlɛma sabula a bɛ ka kɛ degun ye Bamakɔ yɛrɛ bolo Bamakɔ tɛ se ka mara cogo si la ka Mali bɛɛ lajɛlen kun dalen to ka t'i sigiyɔrɔ kɛ Bamakɔ ye mara kan ka kamabɔ cogo min ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ kan ka di maaw ma cogo min na sigidaw la Usumani si da don nin bɛɛ lajɛlen na ka nin fɔ nin waati in na so kɔnɔna na ɲininkaliw bɛ ka kɛ a la yaasa a ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na n'an bɔra yen sa an bɛ taa min ye Menakakaw fɛ yen Menakakaw olu n'u ka tajiko gɛlɛya bɛ sen na hali bi taji kɔni 200 a bɔr'o la a mɛnna nin waati in na sa ko taji kɔni taara i yɛrɛ sɔrɔ sa fo 400 litiri 600 litiri min ye nin waati kelen na fana a tɛ ka ye ɲɛ fana na Menakakaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛna ni taji ye Menaka kɔnɔna na a bɛ se cogo min na ka bila sen kelen kan yaasa jamanadenw olu ka se k'a sɔrɔ Kayikaw fɛ yen dɛmɛ bɛ ta ka ɲɛsin fasodenya waleyali ɲuman ma sa o kɔnɔna na sa denmisɛnninnakaw olu ye barosigi kɛ Kayikaw fɛ yen alamisa tɛmɛnen baara in y'a to sa sigikafɔ ka kɛ sifu ni ɲɔgɔn cɛ degun minnu bɛ yen yiriwali bɛ se ka kɛ sigida la cogo min na fasodenya wale o bɛ se ka tinti cogo min na Kayikaw olu ye o kuma kɛ wa u y'a yira sa k'a fɔ u ka jɛrɛ min bɛ n'u b'a fɔ ma ko sigidɔr o tako 5nan a waleyaw bɛ tali kɛ o hukumu kɔnɔna na n'an bɔra Kayi an bɛ taa Direkaw fɛ yen Dire a yera k'a fɔ sa so dɔ kɔni jenina min ye so in ye ale kɔni bɛɛ lajɛlen jenina k'a ban pewu waleya in kɛra nin kalo in tile 10 n'o ye alamisa tɛmɛnen ye waleya in sɔrɔla min fɛ sa o y'a yira k'a fɔ ko min ye kuran doncogo jugu ko de kɔni nana ni nin ye kuran ale de borokotolen filɛ nin ye maaw bolo ka so in bɛɛ lajɛlen jeni ɛri caman a yira kɔni k'a fɔ ko so kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra bugurimugu ye min ye Direkaw ye u ka sapeur pompier maaw ani dugu yiriwatɔw olu de y'u fara ɲɔgɔn kan sa ka taa kɛnɛ in kan yaasa ka taa waleya cɛjugu in ale lajɛ Burɛmukaw fɛ yen lampadaire solaire olu bɛ ka sigi yen koyi min ye kuranko dɛsɛ min bɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na lampadaire n'o ye lampadaire solaire ye Ibusi bɛ min baara ɲɔgɔnna kɛ a 42 o de dira Burɛmu ale dugudenw ma waleya in bɔra u yɛrɛ ka Fogaso Hame n'o y'u ka tɔnjɛkulu dɔ ye ale de kɔni ye lampadaire 42 in sa yaasa Direkaw bɛ se k'u mago ɲɛ n'o ye cogo min waleya in bɛ tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ u ka dugudenw olu de y'a ye k'a fɔ nin waati in na min ye kurantanya ye a y'u sɛgɛn kosɛbɛ u ka nin tɔnjɛkulu in kɔni ye nin kɛ yaasa merilakaw bɛ se cogo min na ka se ka ko sigi sen kan association Fogaso Hame ale kɔni ko k'a tɛna danni ma ko sabula min ye waleya wɛrɛw ye a bɛna olu sigi sen kan n'an bɔra an bɛ taa Sikasokaw fɛ yen Sikasokaw olu ka Denkɔrɔbugukaw o commune kɔnɔna na pont min bɛ yen n'o ye Zayena ye Zayena ɲɛna mara la sa kilomɛtiri 100 o de bɛ ale ni Sikaso cɛ o pont in a kurumo karila min ye pont in yɛrɛ ye sa mɛtiri 50 a bɛ mɛtiri 56 ɲɔgɔnna bɔ u ye ale jɔ sa tile 17 min ye u ye pont jɔ san kelen ale kɔnɔna na ani tile 17 baaraw bɛɛ lajɛlen bannen sa ale kɔni musakaw bɛɛ lajɛlen bɛna miliyari 1 n'a kunkanfɛn ma baɲumankɛtɔnw olu y'u bolo don u nagakɔrɔ nka min ye farajɛlakaw ka jɛkuluba min n'o ye Union européenne ye ale ye musaka bɔ yaasa min ye Denkɔrɔbugukaw olu ka pont o bɛ se ka sigi cogo min na u yɛrɛ ka sago la i n'a fɔ u ka dugudenw tɔnw olu tun y'a laɲini cogo ani dugudenw Kulukorokaw fɛ yen sɛbɛn min kun tara sa ko ka se ka musomaninw kɔni dɛmɛ sa yaasa u bɛ se ka kalan kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na o barosigibaw olu kɔni sigira sen kan min ye waleya in ye sa ale bɛ tali kɛ min na musow olu ka bangeni k'o kɛ fu la n'o ye césarienne ye dɛmɛ min kan ka don ko hukumu kɔnɔna na sa ka kɛ ni sɛbɛn min sigira sen kan utukalo tile 4 san 2005 ko k'o lawaleyali baaraw k'olu kɛ césarienne ale ka kɛ fu ye ka ɲɛfɔli kɛ a la fédération des jeunes filles ani musow olu de kɔni ye kɛnɛ in sigi ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'an bɔra yen kɔkan kibaruyaw la sa an bɛ taa Côte-d'Ivoirekaw fɛ yen min ye Côte-d'Ivoire bi PDCI ale cɛbɔ ye maa min ye n'o ye Cani Cham ye ayiwa ko ale kɔni ka nationalité ko
o donnen no ngalama na dɛ sabula a yirala k'a fɔ ko min ye Tijani ye e ko n'Ala ma farati a senna ye kalata nata in na sabula a yira k'a fɔ ko min ye PDCI ka cɛbɔ ye ale min ye nationalité 2 de bɛ a bolo ko f'a ka 1 de ta ale tun ye laɲini kɛ sa yaasa min ye a bɛ se ka nationalité sɔrɔ cogo min na min ye Cam ye a ka maaw y'a yira sa k'a fɔ ko u ye ɲɔgɔnlajɛ minnu kɛ yaasa waleya bɛ se ka sigi sen kan n'u tun ye kiiri tigilamaw wele jaabi ɲuman o ma se ka sɔrɔ ka d'u ma ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Senegalikaw fɛ yen olu ka conseil constitutionnel o ɲɛmaaba n'o o ye Mamadu Bayijo Kamara ye Mamadu Bayijo Kamara ale Ala y'a ka kalifa minɛ a la avril kalo tile 10 Bayijo Kamara in don min na Bassirou Diomaye Diakhar Faye a bɛ fanga ta ale de ye ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kɛ min ye Bayijo Kamara in ye sariya dɔnbaga ŋanaba don a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la avril kalo tile 10 sa a ka janaja kɔni kɛra min ye nin avocat ba in ye nin kalankɛla in ye nin maa mafalen ba in ye Senegal kɔni kɔnɔna na a ka fatuli ye a bɛna fiɲɛba bila sabula a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kuma caman yaasa Senegal ale bɛ se cogo min na ka sariya bato k'olu baaraw kɛ Gabɔnkaw fɛ yen labɛn bɛ sen na ni Ala sɔnna a ma e ko bi tɛ de Gabɔn olu wele no vote bureau la bi jamanakuntigi kalata o baara de bɛ yen cɛbɔw kɔni an y'u ye tiɲɛ yɛrɛ la u ka jamanakuntigi a bɛ se dɔn na Marcel Sumi i ni nin kan ka jiyo kɛ de Marcel Sumi ni nin kɔni i kun kan ka kɔn ka taa nin nɔfɛ aw ka jiyo kɛ yan'a ka kɛ jamanakuntigi ye parce que nin bɛna tako kelen de kɛ Musa n'i ye cɛ ye Fati Saganadi Layi Gabon président kɛra dɔnkɛla ye ko kalata u welelen no bi san 50 tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye Ali Bongo n'a a kɔladenw ye n'o ye Umaru Bongo ye olu ka masaya bannen sa ko Gabɔnbaw nana fiɲɛ kura sɔrɔ wa politiki b'an kun kan bi kalatalaw kɔni welelen no Gabon fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Brice Oligui Clotaire Nguema ale kɔni ye cɛbɔ ye min jɔyɔrɔ ka bon sabula ale de ye coup d'état kɛ wa min ye sɔrɔdasi min don fana ale kɔni bɛna ye kalata a kɛnɛ kan Sudankaw fɛ yen alamisa tɛmɛnen Sudan sariya sobaw y'a yira sa ko min ye Nations Unies n'o ye jɛnsɛrɛgɛ naani tɔn ye ka fara Émirats Arabes kan sa ko olu kɔni ye bɛnkan mun sigi sen kan k'u y'o sɔsɔ han sabula olu bolo u y'u sen yera ko la ko minnu n'olu tɛ bɛn n'o ye ka jɛkulu marifatigi lakodɔnbaliw k'olu kɔkɔrɔma don a bɛ fɔ min ma sa ko force rapide de soutien min ye Sudankaw ye u k'u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini Émirats Arabes Unis a ye nin waleya cɛjugu min ta ka ɲɛsin olu ka jamana ma wa u b'a kɔn bi u b'a kɔn sini wa u bɛna u jɔ u jɔyɔrɔ la fana fɛɛrɛ min b'u bolo ka se k'olu sigi sen kan Irankaw olu kɔni y'a yira sa ko kokan bagabagali min bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma ko olu kɔni unu labɛn o de la sa Iran ale kɔni ye inspecteur minnu kun nana n'o ye agence internationale de énergie atomique ye e ko o n'a nɔfɛmaw u m'a yira k'a fɔ ko u n'olu ka bolo di ɲɔgɔn ma banna wa juin avril kalo tile 10 in maa minnu tun bɛ yen n'olu kun nana sa u ka Ayatollah Ali Khamenei ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in wa nin ye nin bannen tile 2 u ka t'u jija u ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ in n'o ma ɲɛ Iran ale na to a ka sira fɛ koyi Amerikaw bɛ ka laɲini min kɛ olu tɛna sɔn o ma cogoya si la Palɛstinikaw fɛ yen min ye Palɛstine sa kasoladen dɔw n'olu kɔni tun bɛ Israɛl bolo olu bilara a yirala sa k'a fɔ k'olu kɔni seginna ka na u ka denbaya la Gazakaw olu fɛ yen République dominicaine kɔnɔna na sa an b'a yira u la k'a fɔ yen dugukolo yɛrɛyɛrɛ ale kɛra yen dugukolo yɛrɛyɛrɛ in kɛra yɔrɔ min na sa o ye dɔnkɛyɔrɔba ye n'a fɔ ma ko discothèque jet set ale min bɛ Saint Dominique min ye dugukolo yɛrɛyɛrɛ in kɛra nin kalo tile 7 n'a tile 8 e ko maa 221 ni ma to a la wa min ye nin waleya in kɔni ye maaw bɛ ka wuli k'u jɔ yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka don min ye ninnu ma n'an bɔra yen an bɛ taa Washington kaw fɛ yen Washington olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Sudaniw ka président ye ko o kun ye ministre min ta sa k'o bila u tɔgɔ la u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ siran bɔ ministre la n'o ye Sudankaw ye k'u y'o gɛn ka bɔ baara la han min ye Ramadan Abdalaye Gok ye ko a ka décret président y'o annulé pewu k'a yira sa k'a fɔ jɔyɔrɔ min tun b'a bolo Washington n'a kan ka u jɔyɔrɔ fa Subakaw olu ka ɲɛmaaba bilama n'o y'u ka jamana faaba ye k'u ko sa ko maa kofɔlen kɔni a t'olu jɔyɔrɔ fa tuguni Nations Unies na a ka wuli k'i jɔ k'a cɛsiri a yɛrɛ ye
fala ye ama kuncɛni min ye farikolo ɲɛnajɛ kunungo an ka denmisɛnw ye se sɔrɔ nka a kɛra ngɔn ye n'o ye penalty tan ye an bɔra sama woro furancɛ we Gima yɛrɛ ka kuma sama woro furancɛ ka bon an bɔra mɛnɛmɛnɛ woro furancɛ min ye Tunisie ye an y'a k'u ka celu la o nana k'an ta la cayi 1-1 dolata an taara penalty tan na Mali ye se sɔrɔ an sera k'an sen jɛ siɲɛ 10 olu ta kɛra siɲɛ 9 ye Mali ala ani poulet sumala de bɛnna Zamɛ sumala fala ye ne ka dugu kura kɔnɔ an n'o de bɛnna Mali Burkina min ye Maroc ye ale ni Côte d'Ivoire bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka dugawu kɛ min y'an ka denmisɛnninw ye ala k'u sen diya hali bi an bɛ min far'o kan sa k'a fɔ tour cycliste n'o ye nɛgɛsoboli ye o baaraw fana bɛ sen na nɛgɛsoboli sen ta kɔni jamana caman nalen don a ko daminɛna Sikasokaw fɛ yen kunungo n'ala sɔnna ma ni jaabi kunfɔlɔ minnu sɔrɔ olu la sini nɛgɛ kanɲɛ 18 an na o baabu fana sigi ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka Kiba Jalo fo min ye Famara Berete k'a fo anw bɛ Segu yan fɔlɔ n'ala sɔnna ma min mana na bɔ Segu baro tɔ la an b'o da o tulo kan k'a fɔ ko min ye Usumani Si ye a ye tiɲɛ caman fɔ bi a ko Mali ti fantan jamana ye ale ti sɔn ma a ma jɛn n'o ye a ko seko ni dɔnko ɲinan san taara ka kɛ o min ye a sɔnn'o ma o diyara ye nka seko ni baara tɛ se ka kɛ ka to Bamako a ko bi an ka jamana bɛ taabolo min na an bɛ ka refondation min fɔ a ka d'ale ye ale y'a si bɛ kɛ o baara de la nka refondation a tɛ kɛ k'i sigilen to Bamako refondation tɛ kɛ daminɛ sanfɛ a bɛ daminɛ duguma de ka yɛlɛ sanfɛ Magakɔrɔ dugukolo an ka Nagakɔrɔ fangatigiw maa minnu bɛ sigidaw la minnu bɛ bugudaw la minnu bɛ ɲɛnamayaw la olu ka ɲɛmaya ka dɔn u ye ka sinsin ka danaya dilan k'a daminɛ duguma ka yɛlɛ wa ko an kana bila an kunna fiyewu Usumani Si ka kuma na ko refondation ye san 5 baara ye san 5 baara tɛ miiriya jan don n'i y'a labɛn i b'a bila san 50 a bɛ se ka lawaleya nka maa si kana bila i kunna k'u bɛ se ka kɛ Usumani Si ka kuma la belebeleba yɛrɛ ye min ye a ko bi bi in na an ka jamana kɔnɔ san 10 o san 10 an ka fanga bɛ dafirili min kɛ o ti sɔrɔ foyi la sabula fanga bɛɛ lajɛlen bɛ Bamako de fanga tilalen tɛ baarabolo tilalen tɛ jɔyɔrɔw tilalen tɛ marabolo tilalen tɛ dugubaw bɛ ka langoloya ka na dugumisɛnw kɔnɔna na n'ala sɔnna a ma Usumani Si an na tila k'a ɲininka bamanankan na yan sini ni ala sɔnna a ma a b'o sɔrɔ a k'an bɛɛ ni ala n'a kira sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 Musa Kamara k'i fo k'i waleɲuman dɔn baara ko a ɲɛna ale fana bɛ yan fala ye yaasa ka se k'an dɛmɛ baara in na ani Jigi an bɛ Jigi fana fo n'o ye Segu Festival Sile Niger Jigi ye Mamu Dafe ka Jigi k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a k'an bɛɛ sini ni ala sɔnna a ma baara tɔw la. Fala Keta ni waati na Kasim an b'a fo a ka kibara jɛlen dili la jamana kɔnɔdenw ma k'a to fo Segukaw bara an bɛ continuer ni kibaruya ye k'a yɛrɛ k'a fɔ ko sɛnɛko bunakun kan baw ni an ka jamana ta k'a lajɛ an ka jamana ye cikɛ jamana ye jamana mun ni a ciko yiriwara a bɛ kɛ sababu ye ka maa caman ka yiriwa kɛ baw an b'a ye k'a fɔ an ka marabolo caman bɛ yen n'i ye Sikaso marabolo ta n'i ye Kucala marabolo ta n'i ye Joyila ta an bɛ se k'a fɔ Mali marabolo presque a bɛɛ lajɛlen hali an ka kɔrɔnfɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka dugukolo mana kɛ cogo o cogo fɛn mun ye sɛnɛfɛn dɔw ye o bɛ ɲɛ a kɔnɔ sɛnɛko bunakun kan yaasa sɛnɛkɛlaw bɛ se ka u yɛrɛ ye jamana kɔnɔdenya la a yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni lahawta sanba mun ni a nana samiya tɛmɛnen ni bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ a cɛnni da bonyana kosɛbɛ cikɛla caman kun bɛ yen nɔ ni olu ye gɛlɛyaba sɔrɔ jamana ɲɛmaayaso u y'a yira k'a fɔ ko u hakili bɛ cikɛlaw la ni wale in b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaayaso ma ɲɛna maa si kɔ o de la ko cikɛla mun bɛ yen nɔ ni o bɛ taa mɔgɔ 14 hakɛ minnu ka yɔrɔ kun tiɲɛna ko jamana ɲɛmaaw ye u indemniser o kɔrɔ ka musaka d'u ma musaka mun b'a to kɔlɔlɔ mun donna u kun o kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka ta o la o musaka n'a dagosi taara i jɔ fo sefa wari $99 hakɛ la a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ye wale ye wale mun ni a bɛ jigisigi di an ka cikɛlaw ma bawo bilankɔrɔ n'a bɛ wele ko assurance an b'a ye k'a fɔ o bɛ fɛn caman na an ka jamana kɔnɔ nka assurance kun tɛ sɛnɛko de la
ka sɔrɔ sɛnɛ bamananw b'a fɔ ko n'i y'a mɛn i bɛ diɲɛ baara baara kɛ n'i y'a mɛn i b'i sigi ka kuma maaw ye o y'a sɔrɔ i kɔnɔ de falen don n'i y'a mɛn i b'i sigi ka diɲɛnatigɛ fɛn fɛn kɛ dun ka fa o de ye maanifinya yɛrɛ jubaju ye o de ye maanifinya subasiman ye ko sɛnɛko man ka don o man ka kɛ kulonkɛ ko fɛn an ka jamana kɔnɔ nin b'a yɛrɛ k'a fɔ fala ye ko jamana ɲɛmaaw u janbe kosɛbɛ sɛnɛko la kosɛbɛ bawarila k'a fɔ ko campagne agricole mun ni o ye san 2024 ta ye ko cɛninda mun ni a kun donna fɛn mun ye an ka jamana cikɛlaw ma ko in a kɛra jamana fan caman fɛ ni o ye sanlaw ta walew ye inondation na ɲɔngo o kɛra ka cɛni mun kɛ ka se ka o cɛni nɔgɔya a yɛrɛ k'a fɔ ko n'i ye population ta k'a lajɛ cikɛla population 100 sara la 80 hakɛ olu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛyaw sɔrɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa fanba o de tun ye gɛlɛya in sɔrɔ nka jamana ɲɛmaaw u y'u hakili to nin wale in na k'a fɔ ko cikɛla mun bɛ yen n'u ye gɛlɛya sɔrɔ u ka se ka u indemniser a yɛrɛ k'a fɔ ko n'i ye an ka dugukolo ta k'a lajɛ tari 8 ɲɔgɔn mali jamana kɔnɔna la jateminɛw la yɛrɛ k'a fɔ olu mun bɛ sɛnɛ n'i ye tari 8 ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ tari 42 bɛɛ ni o ye 241 000 hectares ba 241 bɛɛ 241 000 hectares ko o bɛɛ lajɛlen kun tiɲɛna ka sabu kɛ ji ka tiɲɛni walew ye jamana ɲɛmaaw k'o y'a yira k'a fɔ cikɛlaw bɛ ka baara mun kɛ u k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaso hakili b'u la wa u bɛna dɛmɛ ni dɛmɛdɔn kɛ u ye o seko sugu bɛɛ lajɛlen na yaasa an ka jamana cikɛ jamana min an bɛ se ka yiriwa sɔrɔ fala n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa sanuko bunakun kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana fɛnɛ dugukolo jukɔrɔ nafolo mun bɛ an bolo a potentialité a hakɛ ka bon kosɛbɛ mali jamana dɔw ka fɔla ko an ka jamana sibiri ɲɛ kelen tɛ yen i tɛ sanu sɔrɔ yɔrɔ mun na k'o de b'a to jamana in man ka kɛ sɛgɛnbagatɔ jamana ye ko sanu tun bɛ ka kɛ cogo min na a gestion ni o ye a tun bɛ ka kɛ cogo min na o de kun man ɲi sanu baaraw jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta k'a ye hakilina dɔw ta hakilina mun ko n'o kɛra sabu ye ni an ka sanu ye buguna a ye musaka bala don waganɛ kɔnɔna la baw nafolo mun ni a tun bɛ ka bɔ ka taa n'a ye diɲɛ ɲɛfɛ ka anw ka dujukɔrɔ nafolo bɔ k'a kumaniya anw ma ka taa di maa wɛrɛ ma colonel général Assimi Goïta stafurulaye général d'armée Assimi Goïta a ye o hakilina mun ta ko mali sanu a ka se ka yelen anw de ye l'or du Mali doit briller pour les Maliens an ka sanu kan ka yelen bɔ anw de ye ko o de kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ an ka musaka mun n'a tun bɛ don waganɛ kɔnɔna la a nana i jɔ san 2024 campagne kɔnɔna la fo sefa wari miliyari 835 miliyari 835 a recette taara jɔ fo o la n'i y'a ta k'a lajɛ bawo ko an bɔra san mun na ka se campagne 2024 ma n'o tun ye 2023 ye o ta tun ye de miliyari 547 ko n'an y'a ta kɛmɛ sara la mun farala kan o bɛ ti i jɔ 52% 52 ani buruburuni ko o de farala a kan jateminɛlikɛlaw ye mun fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔla cogo di jamana ɲɛmaaw u ye fɛlɛ min bila sen kan an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale ka leadership kɔnɔna la fɛlɛ minnu ye maa bɛna baara kɛ an ka jamana kɔnɔna la n'a fɔ a y'a ka principe 3 bila cogo min na o principe 3 fɛnɛ kɔfɛ a ye sariya mun ta an ka sanubɔyɔrɔ la maliyɛnw de bɛ don bala kosɛbɛ an ka yiriwali o de bɛ ta ka bila bala kosɛbɛ jamana ka waganɛ mun kan ka don o kɔnɔ ko o de ye priorité jamana ɲɛmaa ye o mun bila sen kan ani k'a fɔ an ka cakɛda mun bɛ yen ni o y'an ka sociétéw ye hakɛ mun kan ka di olu fɛnɛ ma ka o lajɛ ko nin bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan code minier ba mun taara ni o ye sariya minnu bɛ sanuko ka a bugunatigɛ an ka jamana kɔnɔna la ko code minier kura in o mun ni maliyɛnw y'a tare bawo ko jateminɛlikɛla fɛn fɛn bɛ yen nɔ minnu tun bɛ sanuko bunakun kan hali n'a sɔrɔ a bɛɛ ma ban kosɛbɛ ko yɛlɛmaba donna an ka jamana sanu nafa la o de bɛ ka kɛ sababu ye bi malidenw ko u bɛ ka tare fɔ dujukɔrɔ nafolow la hali n'a sɔrɔ sira wɛrɛw bɛ yen yɛlɛmaw kan ka don o la a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna la fɛlɛba minnu tigɛra ni o ye buguni lithium b'a la ani fo ka taa se maa minnu bɛ na ka na an ka dugujukɔrɔ sanu bɔ sira jugu fɛ ni o dɔw ye chinois ka sira kolonw ye sira minnu ni a tɛ bɛn sariya kɔnɔna la ko fɛlɛ minnu taara olu bɛɛ lajɛlen kama o de kɛra sababu ye mali jamana sanu a bɛ wari min ladon waganɛ kɔnɔna la
caman ba farala kan an bɛ don min na ko bi ko maa bɛ se ka tare fɔ fala ye ka kɛ ni an ka dugu jukɔrɔ nafolo ye an b'a fɔ ko ka aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don an na kɛnɛ kan kunnafoli kɔnɔna la ka kɛ ni bi sibiri avilikalo tile 12 ye an ye munumunu salo kɛ mun na mali ni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen ka se ka taa kunnafoliw ɲini ka kunnafoliw di aw ma fo aw sigiyɔrɔ la yaasa a ka se ka bɔ kunnasirilen ka kunnafoli jɛlen jolen sɔrɔ k'aw fo ka walimadɔn n y'a fɔ a ye cogo min na suya kɔlɛ mansinw ka ja ni fɛnw bɛ yira aw la Falaye Keyita ani Keba Jalo an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ na ɲɔgɔn wɛrɛ kan a k'an bɛn. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte NINA. Chargez votre carte NINA et enregistrez-vous.